Nse. Uso. Rasira. Ala ka tile yɛrɛ. Ala ka sabu ɲuman k'aw ye. Ala ka barika dɔw la. Ala ka garisigɛ ɲuman di. Ala ka ndoli ta fanga d'i ma. Ala ka ɲɛma i la. Nse. Nse. Ma bi ta in tiɲɛ la kuma fɔra ne na kunun a ka bon hakili ma dɛ. N y'a digi ala. O fana ye jumɛn ye tuguni sa? Kunun ne burankɛ de ye ne wele. K'a fɔ ne ɲɛna ko ne kana se ale fɛ yen nɔ. Ko n bɛ taa denmuso nɔfɛ ka sɔrɔ ko kɔɲɔ ma kɛ. Cogo di? Ne ko a ma ko ne muso de don, n ko silamɛ furusiri kɛra ka ban. Ko silamɛ ko kelen tɛ se ka kɛ, n m'a f'u ma ko taa ni kɔɲɔ ma kɛ, ko ne kana taa ale denmuso nɔfɛ. Ne ko a ma ko ne tɛ se ka jaabi d'a ma o kuma la wa. N ko bɔn, ko ni n sera nɔ, n ko n bɛ ni n ka musokɔrɔba mana kuma, n'o y'a fɔ k'a bila yɔrɔ min na, n ko kɔfɛ n bɛ taa jaabi d'a ma. N b'o sɔn a gɛlɛyara. Ayiwa, sɛba tɛ fɛn jugu ye ka bila a den kɔrɔ dɛ. N'i burankɛ y'o fɔ kɛ, ni ne y'i ye taali dabila fɔlɔ. Kabi ko in daminɛ a man di ne ye. N se de t'i la. Ni ne ko i ka ko min to bo so, ne bɛ fɛ i k'a to yen. Ɔ nka n'i burankɛ fana y'o fɔ, i bɛ a ka so taali to yen fɔlɔ. E b'a dɔn ne filɛ nin ye, wari tɛ ne bolo. A tɛ ne bolo, a jigiya tɛ n ye. A t'i fa fana bolo, a jigiya t'a ye. Kɔfɛ n'an ye wari sɔrɔ, an bɛ kɔɲɔ kɛ. N'o tɛ ni silamɛ furusiri kɛra ka ban, i muso y'i ta ye. Nka mɔgɔw ka kow tɛ kelen ye dɛ. Ne kɔni filɛ nin yɔrɔ min na, wari tɛ ne bolo. N'a y'o fɔ kɛ, taali dabila fɔlɔ. N'i ma sa i bɛ fɛn bɛɛ ye. Nin fana bɛ mɔgɔ dabali ban sa ala. N dɔgɔnin, nin gɛlɛyara. Nin gɛlɛyara, nin ne yɛrɛ dɔnko b'a pewu. Fɛn tɛ ne bolo, ni fɛn bɛ ne bolo, ne bɛ wari di, an bɛ kɔɲɔ kɛ. Nka a tɛ ne bolo dɛ, a tɛ ne bolo, a t'i fa bolo. I yɛrɛ b'i fa ɲɛ a ye cogo di, i fa ma lafiya. I fa man kɛnɛ. A wari tɛ ne bolo nin waati la dɛ. Kɔɲɔko kɔni se tɛ anw ye, jɔn ko ala. Kɔɲɔko se tɛ anw ye nin waati in na dɛ. Ayiwa, baasi tɛ, n y'a faamu. Komi i yɛrɛ ko ten, ko n ka tagali dabila. N y'a mɛn. Taali ko dabila. A dabila, u ka so t'a to yen pewu pewu pewu. Ni denni yɛrɛ, ni ala y'a latigɛ don min na, kɔɲɔ bɛ kɛ. Kɔɲɔ bɛ kɛ. Baasi t'a la. N bɛna fɔlɔ. Ayiwa, ala ka tile yɛrɛ. Ala ka sabu ɲuman k'i ye. Jɔn ko ala, ni maa ma se i bɛ fɛn bɛɛ ye. Biden ko don. N'o tɛ ni maa kɔni den dira, den ye cɛ sɔrɔ, ko silamɛ furusiri kɛra, o de ka gɛlɛn fɛn bɛɛ ye. Nka k'a fɔ ko cɛ kana taa nɔfɛ, nka ni maa ma se i bɛ fɛn bɛɛ ye dɛ. Kunun kɔni anw yɛrɛ dira an cɛw ma, i t'i cɛ fiɲɛ dɔn, cɛ t'i fiɲɛ dɔn. Nka ni silamɛ furusiri kɔni kɛra, sariya jira k'i muso y'i ta ye. N'a ko k'i kana taa kɛ, u ka kana taa. N'ala y'a se k'a la don min na, an b'a kɔɲɔ kɛ ka d'i ma. N'o tɛ a fanga foyi tɛ ne na nin waati. A fanga foyi tɛ ne na. O ye ala. Ne ko, kɔri mɔgɔ tɛ so kɔnɔ in na dɛ. Biba, a Biba bɔra. A k'aw ta ci la ka na. Tuma ɲininkali kɛ dɛ, parce que kuma min bɛ ne bolo sɔgɔmada in na k'a fɔ e ɲɛna, ne bɛ fɛ kuma in ka dan e ni ne fila dɔrɔn ni ɲɔgɔn cɛ. A bɛ se ka kɛ kuma jumɛn? N kɔrɔ, ne ko hakilina jumɛn de bɛ e fɛ au juste Hawa cɛ ka ko la dɛ? Ne ma nin faamu dɛ, e bɛ fɛ ka mun de fɔ yan sisan? Furu kɛra san kelen ni kɔ, da tɛ ka maga kɔɲɔko kuma la. Han? O tuma an bɛ se ka t'o bolo ma ten wa? Mais e ka nin kuma in kɔrɔ ye mun ye? E bɛ fɛ ka mun de fɔ ne ye nin yɔrɔ in na sisan? N'u pɛrɛlen tɛ dɔrɔn, u ka sira di an ka Awa di cɛ wɛrɛ ma kɛ. Ayi, i tɛ nin kuma tugu b'i da. Han? O tuma e bɛ fɛ ka ne di n dun wɛrɛw ma wa? Han? Cɛnin kelen k'a ka woro bɔ k'a ka silamɛ furusiri kɛ ko k'o minɛ o la k'o di fɛn wɛrɛ ma. Sabali dɛ. Kana ne da don kuma la dɛ. N kɔrɔ, i fana ka jateminɛ dɛ. Hawa fana ye kabilatigi de ye. Ani a filan fɛn fɛn ka woro bɔra ɲɔgɔn fɛ, u bɛɛ ka kɔɲɔ kɛra u b'u cɛla la. Hawa de bi anw bolo tan. Cɛ tɛ ka kuma, cɛlakaw tɛ ka foyi fɔ, u tɛ ka kɔɲɔko kuma fɔ, u tɛ ka diɲɛ foyi fɔ. Hawa bɛ se ka t'o bolo ma. An fana k'a yira ko Awa ye mɔgɔtigi de ye koyi. Fatim, e ma min faamu, Awa fa ye ne ye, o ye tiɲɛ ye, mais Awa faw de ye Awa di cɛnin ma. E bɛ fɛ ka mun fɔ sisan? E bɛ fɛ ka Awa bɔ ne ta de la? Ne ma b'i ta la dɛ, mais ne ye Awa mun ye? I y'a tɛnɛmuso ye. Ɔ n'a sɔrɔ ne kɔni taayɔrɔ, hali ne ta fitinin bɛ Awa farisogo dɔ la, a ka di ne ye k'i réfléchi ka ɲɛ. Hawa ka bɔ furu in na walima ka kɔɲɔ kɛ. N'u tɛ furu kɛ, ko sira di sa. Awa ye muso jugu de ye k'a bɛ gala. An b'a di cɛ wɛrɛ ma kɛ. N'i ka nin kuma in fɔ, i b'a dɔn Nin ko in filɛ nin ye, nin tɛ ne yɛrɛ fɛla ko ye hali fitinin. Mɛ n b'a ɲini i fɛ, nin ko in ka da i ni ɲɔgɔn cɛ. Ni Ala sɔnna ma, ne bɛna wele bila cɛnin ma k'a ɲininka. I ko ten. A ko bɛ cogoya min na. Kan'a to tulo fila ka nin mɛn dɛ. An bɛ nin ko in lajɛ ji ɲɛma jɔlen de la ka taga. I y'a faamu wa? Baasi tɛ. N'a ma ɲɛ k'a bɛ ɲɛ ka sababu ko o de ye, ɔ n b'a to i n'a ka kuma, n'aw bɛnna min kan i ka bɔ fili la, wa a bɛ da i ni ɲɔgɔn cɛ. N y'a faamu. Ayiwa, ne bɛna n da dɔɔnin, sunɔgɔ bɛ na. Ayiwa, baasi t'a la. Ni Biba nana k'a ka n ka dumuni bila, n bɛna n da dɔɔnin. Ayiwa, problème t'a la. Nin ye madamu Bozo ye wa? Ala dan ka manden tigiya di Sunjata ma. Walayi nin y'anw ka babiliba ye, nin y'anw ka ala deli jetura ye, n ko nin y'anw ka ba cɛman fara de ye, nin y'anw ka duwale de ye, wa nin y'anw ka limɛri de ye, tubabuw ko nin de ma limɛri. Ni nin bɛ dibi la wa, i bɛ taa de. Kɔri baasi t'aw la? Baasi foyi tɛ. Kɔrɔmuso ɲalen o. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi foyi tɛ. Aw ni fama sa. Dɔɔni. Aba. Awa. Naamu. Ne yɛrɛ tun mako b'i la koyi. Ahan. Ɔ, i bɛ se ka hakɛ to an ka ɲɔgɔn ye wa? Jeliba, kuma o kuma b'i kun kan cɛ la, i bɛ se ka fɔ ne min tɛ ɲɔgɔn fɛ. Barisabula ninnu ko bɛn tɛ se mɔgɔ la. Ayiwa, baasi tɛ. Kurukɔrɔ mɔgɔ bɛɛ kɔni sago ye ba tigɛ ko ɲuman de ye. Ayiwa, baasi tɛ. Awa, n bɛ ka kibaruya dɔ mɛn dugu kɔnɔ sisan. Kibaruya in, an bɛ fɛ ka ko tɛ. Sabula furumuso, n'i furula ka don i cɛla la kaban, so fila de b'i la koyi. I cɛla walima kaburu. Ka n'i sen caya du bɛɛ kɔnɔ dɛ, i nin tɛ du bɛɛ kɔnɔ. Ɔ, kuma in cayara dugu kɔnɔ. Ɔ, n ko ni ni ye ɲɔgɔn ye, n kan ka min, n ko b'o k'i hakili to i yɛrɛ la. Furu ka gɛlɛn dɛ, i hakili to i yɛrɛ la. I y'a faamu? N'a tɛ k'i ma baasi ye kɔni. Jeliba, i tilala? Awɔ. Kuma foyi foyi t'i fɛ bilen. Ayi, fɛn wɛrɛ tɛ. Fɛn wɛrɛ tɛ bilen, awa. Mɔgɔ min ye ci kana ne ma, i b'a fɔ a ye. Ou bien n'a sɔrɔ ni Bozo de ye ci, ou soit n'a sɔrɔ ni e yɛrɛ de ka laɲini don, i b'a fɔ a tigi ye ko ne ko n ti mɔgɔ ka nafigiya la dɛ, ko n ti escroya la, n tɛ hinduya la, ko sanu k'u n'u meleke ne ka vie la, k'u k'u yɛrɛ ta ɲɛnabɔ fɔlɔ. I ni n ka kuma faamu wa? I ye mun ko sugu ye? N y'a faamu. Ka di n ye halisa i ka jisuma si ko. Awɔ. Jisuma de bɛ n koli la nin dɛ. O de kama n bɛ ka kuma i fɛ tan. N'a y'a sɔrɔ nin tun bɛ ka n ko ni jikala ye, n tun b'a d'i ma se la, walahi bilahi. I taatɔ i ka so a kun b'i kamana gan. Hawa. Hawa. Mɔgɔ tɛ kuma mɔgɔ ma tan tɔ. Surtout jeli yɛrɛ. A to n k'a d'a ma bani. Parce que ni jeliba bɛ ka fila yɛrɛ. E bɛ ka ɲinɛ min kɔ. Bozo ka furu, a kɛra ne ma erreur ye. Ne ma erreur kɛ n ka ɲɛnamaya kɔnɔ ka tɛmɛ Bozo ka furu kan, walayi. Min kɔni natɔ filɛ nin ye, nin ye ne ka rêve de ye. Ne tɛna to diɲɛ jɔ si ka nin meleke ne ka rêve la k'a fɔ k'a b'o la sa. Hali min tɛ jeliba ye, ni mɔgɔ mɔgɔ y'i bila ne ka sira la nin ko in na, ni cɛ o cɛ y'i bila ne ka sira la, walahi Ala n bɛ bɛlɛ k'o ɲini la. A ko ne de y'a f'i ye. I b'a fɔ Bozo ɲɛna, a ma e yɛrɛ ci ka taa n'a woro ta cɛnni ya. Bɔn ko ne ko k'a ka taa ka woro. N t'a ka furu la bi, n t'a ka furu la sini. A ka n ye k'an to yen, n k'a ye k'a to yen, a banna. A t'a nɔnɔ n mugan basi. N'i ka kɔrɔfɔ faamuya wa, o tɛ tɛmɛ nin kan. Nka ni bo ko paraw ka ban, n dɔgɔ o t'a masiba bannen ye. Ɔhɔ, i y'i ka kɛta kɛ, nka an bɛ dugawu kɛ Ala ka hakili ɲuman d'a ma. Ne bɛ sira ɲini. Mɛ fo i fana k'a dɔn k'a fɔ ko koko kurunin bɛɛ tɛ bɔgɔ ko dɛsɛ ye. Awa. Awɔ. O f'i yɛrɛ ye, ne ka foyi I t'o bɛ la. jɔ tu dɔ la, i sirifu bɛ b'o la. Awɔ, o f'i yɛrɛ ye nɔ. Ala ka bɔda k'a ye. I ka hakili t'o la dɛ. O tɛ foyi ɲɛ ne. N'i ye yɛrɛ ɲininka, e bolo k'i ye ko min kɛ sisan ko ɲɛnɛmaba de don. N ye min ŋaɲa, ni jeliba nana seginna to n k'a bila a place la bani. Hawa, a mɛnna ne y'a f'i ɲɛna, i ni mɔgɔ minnu bɛ ka yaala ɲɔgɔn nɔfɛ, i n'u tɛ yaala ɲɔgɔn ma ye. Mɛ cogo di Sofiya? Hadamadenw i n'a fɔ ne yɛrɛ ye hadamadenw ye. O ye tiɲɛ ye. Mais a bil'i kunkolo la k'i furulen de don. Wa i kan k'i yɛrɛ bila muso furudenya place de la. Ne furulen tɛ bilen dɛ. Ɔ n bɛ fɛn kelen f'i ɲɛna k'a gɛlɛya. Mɔgɔ n'i ɲinɛn'i bɔyɔrɔ kɔ, i taayɔrɔ ko b'i kamana gan. Ne taara. O bɛɛ y'a mɔgɔ sugu kelen de ye.